Ewo ko ambalmake do de be gabo be bilasirali do de nyini ko jurude chayera akanna fo wakati dola be jiga kono aka yere faga ambella dili kamunu fo aye ambella dili kanjumake aye ani abeseka duawu jumanke ambe min fo aye folo yere faga yi ako obo aka hakili la few ako obo aka mirula ciden ko mogo shi kana sayan nata ko tora do jigina ika mogo shi kana sayan nata ka ala delini sayai ko paske dunya tora do bi ka ciden ko ikano kede geleya min bi ka jiya kono e bodo do ibode do min bi nyella garito do de mogo fana te se ka sa ko nimisira saya lamba fe ka sa kana jiya kono te se ka kede ciren ko ni tenya sayan natalin ko ube ni tenya ala delili ko ki ka sa ika fontiki ala ninka hera be nyanamaya de la ikimbalo ikin la nyanamaya ninka hera be saya de la ikin la fatu ako ni tenya ko iba fo nin jola ne ka fo tora bi katendro kan anyini ala fe kasa ube ki refa o bi kono de obo ikono pew ikanyina oko nani dusukun kono dore ba fa auzu billahi minash shaitani rajim no jigini kono yere fa jigini kono yoro mi dura fo auzu billahi minash shaitani rajim ambe ni folo do fiye afulana mi nye juru nunun chayali ika nafila wala sufila wala ika sujudu wala ala deli abese kay garjage chogo mi kanani sababu nyo chogo mi ibi ka juru sara chogo mi ikasira alanye wa man yattaqillah yajallahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib gundoni bange ikasira alanye ikastaghfirullah fo chaya chiden ko ni mo mi ni yereke istaghfirullah fo lika ko gele bika ala ba boyka ika hammina ko la bunya wiye ala be garjaga yoro layta amerika garjaga be bo yoro mire qul astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaykum midrara wa yamdidukum bi amwali wa banina wa yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anhara istighfaru binani nimbe astaghfirullah fo kachaya ani du'a ul karb لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات السبع ورب الأرض ورب العرش الكريم يكن فوق جايا دعاء الهم اللهم إنا أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من البغل والجبن وأعوذ بك من قلابة الدين وقهر الرجال يكن دعاء فوق جايا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين إكنين دعو فوق جايا اللهم إني عبدك ابن عبدك وابن أمتك ناشئة بيدك ماضي فيها حكمك أدل فيها قضاؤك اللهم إني أسألك بكل اسم هو سميت بها نفسك أو أنزلته في كتابك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو سرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي ونور صدري وجلاء هجاني وجهاب همي وغمي موتنين دعو فوقو فد سكاسي منو همينو قمو منو بيرا على بوتاك بويكا دونك نين دعو چايا إيكا سجدو لا إيكا نين دعو چايا وقت بي استغفر الله نويكو چايا nunun de beke sababu ye ka geleya bo mugoka ki boko gelewuna hasbunallahu ni'mal wakil ikan nunu foka chaya nunu ye dowe ko do ubeke sababu ye hada made kubo de gunni ko gelewuna
bon nunu a wakati de be ko Muhammad ibn Abdul Wahhab ko ani fana dore fora Abdul Wahhab ibn Rustum ndella ka kumu ka caya aku ka kaseti ne ka caya tuhuma ani fana nye kitabu fo tasihi qata tariqi hawla al-wahabiyya ayen nin kitabu nyini nin ce fula faragu min buni nyogon ce abodo ute qarani rela Abdurrahman ibn Rustum depuis qarani fulanna damina ale bangena odela minye Muhammad ibn Abdul Wahhab qarani sabana ale bangera ode kono ute qarani rela qarani tani sabana ninye depuis qarani fulanna Muhammad ibn Wahhab ye depuis ore qarani tani sabana ba keleni ko de bunu nyogonci Abdurrahman ibn Rustum ani Muhammad ibn Abdul Wahhab Muhammad ibn Wahhab parce que ale hijriya bakele ani keme anita ani duru ale bangera odela donc ni nya qarani fulana damina na hijriya ewa keme fulana damina Abdurrahman ibn Rustum yo ode Muhammad ibn Wahhab ye ewa qarani tani kelena mana tani fulana damina qarani tani fulana damina Muhammad ibn Wahhab yode mana be komi bakele nyogona bunu nyogonje sam bakele nyogona bunu nyogonje mugo kele wunte ute togola ute qarani la ngo do france surma de fore ute togola ute qarani la ute aqida la Muhammad ibn Wahhab ka aqida ta ahli sunna wal jamaa Abdurrahman ibn Rustum ka aqida ibadiyya de don shian qualité mubafu al ibadiyya rafida alayyo ode ute aqida la ute togola ute qarani la ute aqida la mais anko u nyagambi yoro e jumaye niye tasihu qata tariqi hawla al wahabiyya niyota tumami kafiru donna misra nunu pour ka misra umara uni doni ke bagaw de bora kana doni ke baga ke mesabani ko nyogona unu nana maktaba wala kitabu ye kitabu nyuma de nabi Muhammad Wahhab ka dawaka nabi silaman na faika aqida da wiya ube bo maktaba kono kitabu munu mori gana kitabu do sufi kitabu do fiqh kitabu do uyuto maktaba kono kele pour afrikiya dawa nyuma ye minyan kana do afulanna tumamu ye kitabu laji don ko ye kitabu laji Abdurrahman ibn Rustum ale enye ani maliki gan kam munun ye nyogon soro tile kelna comme lagami nunu na nyogonaw ale ibadiya de rafida de do khawariju de do uto atumbe mugo kabaira junubu tigi ba bafu ye kafir da be silama fa abeta jo hiji donye ka siratige mugo nyogon ce nabe mugo fa maliki gan ka karamugo munun tumbe o wakati yu nyinin ka ninche ka kire juma ko kafir de do akanka mina ka fa de kafir de do o ola o fatawa no o togo jugu utara ode ta kada Muhammad ibn Abdul Wahhab ka puro akadawa kana siraso puro ka mugo boli ka bwama ka ke kafiriye ka ke mugo jugo e ma ya harbe ewa sani akafamu ni Muhammad ibn Wahhab to ko doroba fo wa biyo kafiru khawariju karamo folo tumbode fo silamiya sariya yere ewa kitabu ko kanka fagadan ko kam misiru cire utumbode fo fiqo karamo utumbode fo mais uyata de Abdurrahman ibn Rustum de do oche Abdul Wahhab ibn Rustum zakumullah Abdurrahman ibn Rustum de oche nye maliki karamo ye fatawa ke ale de ka utara o fatawa de ta ko bila Muhammad ibn Wahhab ka pour ka mugo sage ka bo aka dawama ko nyagambi choko fule ni choko de la donc che kele wunte ninye Abdul Wahhab ibn Rustum ninye Muhammad ibn Wahhab ute to yere law
mais comme nin togo ani nin fa togo de kelenye donc ye nyakambili ke kata togo inda alela donc ute togo la ute kharani la ute agidawla mais ni tara ato afre fansiya to tesihi qata tarikhi hawla alwahabiyya ni tarata aba afran fansiya yira abo kitabu yire kono français do tumbe français ka sabeli kala no ka journal bano ka karamo e do e ka doni ke baga bajia doni ke baga bado tumbe akon ni dawa wulaje dawa minni be muhammadu dinaka nani muhammadu dinaka surukate me dawa be ka ko mamru wabu ka dawa de kafiri do hana mustasriqina munun donna arabula karabu kala mu be silamo sunya chogomi ka silamo no yetto jugo mun soro se ka bo uba fode ma mustasriqina no ba fo aketeru ha aketer uluna nyogo nawde ale de yette wa sobe de ke kanyanyini ke anana do ko dawa yire mimbe muhammadu dina ka ko ye muhammadu wahabu ka dawa salafiya o de ye dawa yire nyumay donc la tie nunu ka faragu ye ode donc yen ninke kata wahabiya abdurwahab ibn rusum de ka to jugudo mu ya takata da muhammadu ibn wahabu ka furuka ka dawa dan sirala mo kanado o fana ma foyne o ma foyne alaka cinya min fulani ni sunna min fulani nye awa abe komiti lede bolote se ka birala ko bolote se ka birala wori ato tiden ko la tajalu ta'ifatu min ummati jahirina lil haqqi la yadurruhum man khajalahum wala man khalafahum hatta yata amrullahi wa hum wala jalib tiden ko jama kulu tawli alaka mantula nu be cinyaka munu nya ahli sunna wal jamaa famu salafu salih nu be cinyaka ala bu deme u ka cinyaka de fana ni mo mu nyu ka deme le toye o tu toro ni foye ni mo mu nyu soso o tu toro ni foye u tole bu ka cinya de ka fo qiyama wulili surnyale ka se fo qiyama wulili masurnyali u bu ka dina ka de donc mo gote sen ni sunna la na ya soro galombe sen ni sunna la jamfambe sen ni sunna la ka togo jugu nyine ka dala o bese ni sunna la te shamaya ne nunu shide note ni sunna la ko kata qiyama bon ko mogo dore ko munu nu ye salli ko fe be fatiha ta ko ale ko bidiya do ko ni bidiya do ko ewa haramu fana mikro mimbe ni ewa dala minana be na be shema Allah liman hamdan wa rabbana wa lakal hamdu abu bange mikro la ko fana tunte siden kire la ko be jabi chogodi fatiha ta li salli ko fe ye bidiya de duwawu farda ko fe kelenka doke to ka fo amena o yebiro te dina kono o te hadisa ko e do ba ka risala yere de kono risala samru dani salli rola niya asege sarahula doko umar ibn khattabi ma risala sarahu tigi bafo ko dondola doko umar ibn khattabi ma ne ba fe ka kenneye nka ken kam mo ka duwawu kele farda ko fe ko ay mbe sira niyo ke akana yere bonya do ila ki yere tafo kata dolola donc salli ko fe kelenka do ke to ka fo amina ka fatiha tabidiya lesritala mani amila amala laysa ali amruna fa huwa raddu tiren ko ni mo mi barake bara mi luka nyamrata ka leka nya aleka nyamrata ka ika bara be sagima salli ko fe fatiha sebo make tabina make tabiina make bidiya do dina la lesritala mais minya haramu mikroy la selili alimami ko fe lesri bola kire sallallahu alaihi wasallam tuma mi abanana aya akwaya abubakar nyamare aka sallini jama'i abubakar ya salli damina ni jama'i
o kono na doro cire nye lafiya soro a bora kana a sigira Abubakari jora a kinina Abubakari bora alimamiya la ka ciden ke alimamiya sigilen mais o y'a sɔrɔ bananen don a kan tɛ se ka kɔrɔta bana in bolo ni mɔgɔ b'a mɛn ni ciden ye kabaru minnu fɔ Abubakari jɔlen b'o lase arabana ninnu Abubakari jɔlen b'o lase pour jama k'u mɛn lasirili delila b'a la o a tun tɛ ciden tile la n'a darura tɛ ye dɛ a darura nana ye don min a kɛra Abubakari y'a kɛ donc min ye lasirili ye dɔɔnikɛbaw ko n'a darura tɛ a haaju tɛ mɔgɔ min b'a la fuqahawu ni majabinkumu dɔw ye majabitugu dɔw ye ɲɔgɔn sɔsɔ i ka salli sahali na sa baliya de la o ko parce que n'a haaju tɛ a darura tɛ i bɛ komi tilonkɛla de salli la n'a darura tɛ haaju tɛ kana kɛ i bɛ komi tilonkɛla de salli la lasililikɛla mais n'a darura nana haaju nana misiri ye misiriba de mikoro t'a la jama t'a limami kan mɛn i bɛ se ka lasili kɛ darura nana u bɛ misiri ye misiriba ye mikoro tɛ se bɛɛ ma mikoro tɛ se minnu ma lasili kan ka kɛ a ka lase olu ma u bɛ misiri ye misiriba de kuran tigɛra alimami kan tɛ mɛn mikoro la kuran tigɛra lasili bɛ se ka kɛ a darura nana donc haramu ta bɛ o de kɔnɔ haramu ta an delila ka mɛn ijatil Qur'an imam al-Kati Arabiya Saudi ijatil Qur'an o y'a sɔrɔ n b'a lamɛnni la wagati min n y'a mɛn sali welela min yɛrɛ tun bɛ yen u y'a wele arajo la u y'a débat kɛ arajo la ko awa haramu lasili min filɛ nin ye n'a bɛ haramu la kudayi jama bɛ o jama tɛ a bɛ haramu la a sababu ye mun ye a ko dɔɔnikɛbagaw ka ɲɔgɔn musawara ani faamaw ka ɲɔgɔn musawara u y'a yira haramu la wagati bɛɛ jama bɛ sɔrɔ yen wagati bɛɛ jama bɛ sɔrɔ yen mikorow fana la kalalu bɛ se ka don mikorow la defo bɛ se ka don mikorow la donc min ye laseli ka to a la dɔrɔn k'a fɔ ni jama nana wagati min laseli ka kɛ ni jama tɛ laseli ka kana kɛ haramu in tɛ lankolonya jama la mikoro ninnu fana defo bɛ se k'u sɔrɔ donc ko laseli ka sabata la silamɛw ka masala kama silamɛw ni jama ka masala kama laseli ka to ale la dɔrɔn wagati bɛɛ jama de bɛ defo bɛ se ka mikoro fana sɔrɔ kabaru bɛ tɛmɛ mɔgɔ dɔ kan donc laseli sabatira haramu la nin cogo de la silamɛw ka masalaha ni haaju ni dariraw de kama dɔ ɛwa lesiri b'a la fana ko ale bon ko dɔ ko ale dɔ nana ka muso ye ka taa taama yɔrɔ la muso in kɔnɔma don e ko ale ka dɔn ni muso ye kalo ta ko a taalen ni sisan cɛ kalo ta ko muso kɔnɔma k'u taara dɔgɔtɔrɔso la ko kalo 8 an bɛ min fɔ ni sika musow la mɔgɔw k'a dabila silamɛya sariya la ni muso furula ka na i ma a ye kɔnɔ sɔrɔ ka jigin ni kɔnɔ in ye kalo 6 dafalen kɔni kɔnɔ ye kalo 6 dafa a jiginna n'o ye an daw ni e ka furu la e ka den de don silamɛya sariya la e ka den de don kalo 6 muso naani ma kalo 6 dafalen kɔni a ye den sɔrɔ kalo 6 dafara den kɔni la silamɛya sariya la e ka den don wa hamluhu wa fisaluhu 30 sahara ala ko muso ka kɔnɔ ta ani a ka taa jigin ni kɔnɔ ye a bɛ bɛn kalo 30 de ma ni senbaatɔ Ali ibn Abi Talib y'a kɛ ko don dɔ la Usmana ye kiiri tigɛ muso dɔ nana cɛ dɔ ni muso nana ko ale ka muso filɛ muso furulen kalo 6 ale bolo ko muso jiginna ko Usmana ko nin kɔni tɛ e den nin kan ka fara kɛru de ko Ali ibn Abi Talib ko amirul mu'minina ala ka ayate wa hamluhu wa fisaluhu 30 sahara ala ko kɔnɔ ka ta ani a ka jigin a bɛɛ bɛ bɛn kalo 30 de ma
bon ni kono tali ni jigini bebe wa hamru wa fisalu 30 sahar ika muso ka den kono tani den kata bwa sinna den ka simme ka dafa kata bwa sinna abebe be kalu bi sabadema akwala mu fo qur'ana kono bon akoy aya wore lala ma fowa wal walidatu yurduna auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma rada akwala ma fo qur'ana kono ko musommi na jigina aka shinde a dema sanfula dafale ni aya lanyini ko abaka den simmi dafa aka sinda ma sanfula dafale kalo bisaba ni sanfula bora la sanfula jole kalo mugani nana to ye munye kalo woro be se ka ke kono hakke wala ambe min fo kana shika ika musola muson nale bolo kalo woro dafale na jigina idende do ambe mun fa yo weninde bon kon mo min ni muso bi bolo den soro geleyarama ama den soro ibe saka bilawa doni ke ba wuya yira ni den soro baliya sabatira cede la jinya dogotoro ka hadamaden doni la den soro baliya sabatira cede la ni muso te se ka sabala koro ka munya koro orodo babolo aka furusanya ni muso fana de fana afula ka den soro baliya a defo sabatira muso de la lebu sabatira muso de la ceta ni nogoya be ibe se ka muso were furu ka faraka ika ato ibolo ni nogoya tiye ni be se koke fana lebu de do ibe se ka bila na sabatira de la ale la fana ni fana ya ale bila abe se ka tabbe ce do ma be den soro bolo mana lebu de do lebu munu ni furu yogoma fula a kelen ni min maso ka sabali ka ala minaka defo de be se ka furu sanyi ce ni be se ka muso were fare ka muso ka be muso were faraka ni te se ko ke ni defo sabatira de la abe se ka bila muso fana ni defo sabatira ce de la worodo babolo ni muso nyere ko nin ce ye minye dina tigido abe sira ala nye dina tigido ayen ne kanu ayen bonya ayen karama ciya la te den soro de men ne be sabata bolo dina in kama kademe dina la ibe baraji soro na be musola ibe baraji na be cela ni muso min yen fo ala ni nye dina tigide sunna mo hagere fulenya be sira ala nye ama den soro de men ne bora bolo ka muso wore soro min ba laddo kademe ka dina ka gelembe to abolo kademe ka dina la ni nya hakirina nyumaye ibe baraji sorola akanye na sabatira muso fana de la ni ne ko ni ne ni muso imbila muso imbe sira alanya ka dina ka gila bolo chogo kosobe men ni ne tora ka bila kanata be cheuma munum ba ka dina tiya muso yere ma boli nyini fana ka muso yi sabati kamara ka sabati puru ka awadema ka dina la fana ba baraji soro ube ni sera ka dowre faraka ka to ale to ibolo pour ka dema ka dina la ibe baraji soro men ni ko ite sola suwa bi bolo ibe se ka bilake subhanakallahumma rabbuna bihamdika sharal ko ambalma ke do de be gabo be bila sarali do de nyini ko jurude chayara akanna fo wakati dola be jiga kono aka yere faga ambella dili kamunu fo aye ambella dili kanjuma ke aye ani abeseka duawu jumanke ambe min fo aye folo yere faga yi ako obo aka hakili la few ako obo aka mirula ciiden ko mogo si kana sayan nata ko tora do jigina ika mogo si kana sayan nata ka ala delini sayai
ko parce que diɲa tora dɔ b'i kan ciden ko i kan'o kɛ dɛ gɛlɛya min b'i ka diɲa kɔnɔ i ye b'o de dɔn i b'o de dɔn min b'i ɲɛ lagara i t'o dɔn dɛ mɔgɔ fana tɛ se ka sa ko nimisira saya la n b'a fɛ ka segin ka na diɲɛ kɔnɔ o tɛ se ka kɛ dɛ ciden ko n'i tɛ ɲa saya natali kɔ ubiyɛn n'i tɛ ɲa ala delili kɔ k'i ka sa i k'a fɔ n tigi ala ni n ka hɛrɛ bɛ ɲɛnamaya de la i k'i n balo i k'i la ɲɛnamaya ni n ka hɛrɛ bɛ saya de la i k'i lafatu a ko n'i tɛ ɲa ko i b'a fɔ nin cogo la mɛ k'a fɔ tɔɔrɔ b'i ka ten dɔrɔn k'a ɲini ala fɛ i ka sa ubiyɛn k'i yɛrɛ faga o b'i kɔnɔ dɛ o bɔ i kɔnɔ pewu i ka ɲinɛ o kɔ n'a nani dusukun kɔnɔ dɔrɔn i b'a fɔ awuzubilahi mina shaitani rajim n'o jiginni kɔnɔ yɛrɛ faga jiginni kɔnɔ yɔrɔ min dɔrɔn a fɔ awuzubilahi mina shaitani rajim an bɛ nin fɔlɔ de f'i ye a filanan min ye juru ninnu cayali i ka nafilaw la sufilaw la i ka sujudiw la ala deli a bɛ se ka garijɛgɛ cogo min ka na ni sababu ɲɔgɔn cogo min i b'i ka juruw sara cogo min i ka sira ala ɲɛ wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib gundo ni bange i ka sira ala ɲɛ i ka astaghfirullah fo caya ciden ko ni mɔgɔ min y'i yɛrɛ kɛ astaghfirullah fɔli kan ko gɛlɛ bi ka ala b'a bɔ i kan i ka hamina ko ala b'u ɲa i ye ala bɛ garijɛgɛ yɔrɔ la i t'a miiri ka garijɛgɛ bɛ bɔ yɔrɔ min yɛrɛ قل استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا استغفار بنا نمبي استغفر الله فوق الشايا أن الدعاء والكرب لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات السبع ورب الأرض ورب العرش الكريم يكن فوق الشايا دعاء الهم اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من البخل والجبن وأعوذ بك من قلابة الدين وقهر الرجال يكن دعاء فوق الشايا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يكن دعاء فوق الشايا اللهم إني عبدك ابن عبدك وابن أمتك ناشئة بيدك ماضي فيها حكمك أدل فيها قضاؤك اللهم إني أسألك بكل اسم هو سميت بها نفسك أو أنزلته في كتابك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو سرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي ونور صدري وجلاء هجاني وجهاب همي وغمي موتنين دعو فوقو فد سكاسي منو حمينو قمو منو بيلا على بوتاكا بويكا دونك نين دعو چايا إيكا سجدو لا إيكا نين دعو چايا وقت بي استغفر الله نويكو چايا نونون دي بكي سببوية كجليا بو مغوكا كي بوكو جلونا حسبنا الله ونعم الوكيل إيكا نونو فوكا چايا nunu ye duwawu ye kow dɔn o bɛ kɛ sababu ye hadamaden kebo degun ni ko gɛlɛnw na